ko ma ɲɛ kuma fa ɲɛna a y'a fɔ Zara ɲɛna a kɛra sababu ye ka ni Zara kɔ don ɲɔgɔn na wa ne de kɛra sababu ye k'ale ka furu dabila bari sabu ne ka denwolobaliya de kɛra sababu ye ale ka furu dabila o furu bɛ mɛn Bengali filila dɛ tiɲɛ yɛrɛ la bi la labɛn ne ka furu la Ala kan'a kɛ ni furu sara a jigi ye jɔn ye Gracias. Nene. Sumogo. Sumogo. I kɔrɔmuso do. Kɔri baasi tɛ yen. E ni famasa. E na kuma mɛnna. A ma mɛn kosɛbɛ. Kidalikaw dun. Kɔri baasi tɛ yen. Nse. An ni famasa. Mara kɛra tile fila. Ni sera i kan ka foli f'a ye. I bɔra min? N bɔra baarayɔrɔ la n bɛ ka taga mobili nɔfɛ yan fɛ n y'a di wa entretien kɛ quoi n bɛ ka t'o nɔfɛ. O ɲɛna yɛrɛ de. Mara kɛra fama ye sa. A tunu ta. Ne yɛrɛ ɲininkali kɛ grand sœur la k'i famana ka se du. Walayi ne famana ka se koyi. Bafin bɛ bɔ. Bengali. Grand sœur. Ça va? Ça va. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen. I ni famasa. Grand sœur kana jigin ci ka ca. A kɛra tunu yɛrɛ. A kɛra tile fila. Ci bɛ se ka caya grand sœur ma? Non ci tɛ caya grand sœur ma. Kɔdi baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ yen. N terimuso dun? Baasi t'a la. Kɔdi baasi t'a la? A bɛ Ala tanu. Ala kana baasi k'a la. Nin dɔ bɛ min? N bɛ ka taa n terikɛ nɔfɛ yan yɔrɔ la quoi. Aw cɛw ka ko ti banna o. Ok mais ka n'i sen o manamana mɔgɔw sen na dɛ. I dun ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye Bengali. I kana taa tugu mɔgɔ dɔw kɔ ka t'i jogo tiɲɛ. I y'a mɛn? Ne kelen de bɛ so kɔnɔ ka bɔ ka dalankolon to o man ne. N yɛrɛ kun nana pariwaridi de la yan nɔ. N bɛ n kɔ la segin so. N dɔgɔmuso. Burankɛ ko dun? A ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. A ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. Ala ka ɲuman dɔn. Amina yarabi. Ala k'aw sɔn. Amina. Ala ka garizigɛ ɲuman dɔn. Amina yarabi. Don jumɛn i tɛ taa baarayɔrɔ la? Bon n tɛ baara kɛ samedi ni dimanche de. N'i ye temps sɔrɔ i bɛ n sɔrɔ so an bɛ fila fila. Problème fosi t'a la grand sœur. Ala ka se ni ɲuman. Amina grand sœur. I ka somɔgɔw fo Amina. Ala ka wula yɛrɛ d'a ma. Awɔ k'an fo. N'a mɛn. Mais a kɛ to dɛ. Ne ye kuma dɔ ŋunu kan mɛrɛ. Kuma jumɛn o ye? I ka muso in Zara. Zara. Awɔ. Ko ani I farala k'a taara cɛ wɛrɛ nɔfɛ. K'a y'i to yen ka taa dɔ wɛrɛ nɔfɛ. O kɛra. Mun nana n'o ye? Bon muso ka choix de don fɛn mun jɔ b'o de kɛ. E ma foyi k'a la? Ma fosi k'a la. Mais n y'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ ko y'i tɔɔrɔ dɔɔni. Mais kana bila i nin kan. Kana ko dɔw jateminɛ. Muso kelen tɛ se k'i faga muso kɛmɛ ka t'i su dɔn dɛ. Ni nin y'a ba i la o t'a yira k'a fɔ ko diɲɛ muso bɛɛ y'a ba i la. Donc k'o ni hakili ta. A to yen nɔ. An musow n'an ka kow don. I y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. Mais n yɛrɛ bɛna tila ka se I kɔrɔmuso ma. Ok. An bɛ ko dɔw jateminɛ. N y'a mɛn. N'an bɛnna mun na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. I y'a mɛn? Merci beaucoup. I taara kɛ n ka foli f'a ye. Merci. Awɔ n bɛ taa i ka t'i ka ci la comme n yɛrɛ pressé don mɔgɔ bɛ k'an kɔnɔ. Ok grand sœur. Merci. Awɔ. I ye ladilikan fɔ n ɲɛna. A diyara n ye trop. Ok Ala k'a diya ala ye. Amina. Ok ka se ni ɲuman ye. Imaro ne denmuso ɲuman ko da ye sa a kɛra muso ɲuman ba de kabini fitininama a kun ka di ne ye k'a furu ka di n ka Bengali ma
ama tiɲɛ kuma yɛrɛ ko cɛ t'a bolo Bengali yɛrɛ ta in o yobo yabalen no n'a ma gɛrɛ ni na kɛ n bɛ kɛ denmuso ɲumanba ye a ladamulen no kaba fitini a ladamulen no ne y'a fɔ n terimuso ɲɛna n k'a kana to nin minɛ ni n ka jɛngɛ bolo a bɛ kɛ cogo di n yɛrɛ bɛ tila ka s'a ma yen nɔ ka taa f'a ɲɛna n'a kɛra cogo min na. Diɲɛnatigɛ ko ka ca ni kamalen ɲuman ye ne dun delila k'a fɔ ni kɔrɔmuso ɲɛna e ka taa to yen fo kana to ni dusu yɛrɛ ka kasi yɛrɛ mun bɛ fɛ ko k'a ɲini n dɔgɔmuso ye parce que k'a fɔra ko mɔgɔ bɛ muso de ɲini cɛ ye ko mɛ ko cɛ tɛ ɲini muso ye nkalon kuma o y'a ye ma bɛn ni cɛ sɛbɛlama de nin ladamulen don a bɛ mɔgɔ bonya ka n'a ye tantɔ ko ani nin bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ka tila ka na fɔ ko ne bɛ na n dɔgɔmuso ta fɛnɛ don a senkɔrɔ o kama ne ye n da sumaya mɛ n'a ma ɲa Zara ta banna ka ban donc ne bɛna sa kɔrɔmuso ma ni min bɛ an fɛ n b'o fɔ a ye n'an bɛnna mun na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ok ala k'a ɲa ka d'a ma. Somɔgɔ basi foyi ko di basi t'i la fiɲɛ ɲuman jumɛn sama ka na a bɛ kɛ cogo di k'an bila ta walayi koyi a bɛ kɛ cogo di o tuma an ye ko de k'i la ayi ma foyi kɛ n na ne bɛ taa tɔn sigiyɔrɔ a bɛ taa feere yɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn ye o tiɲɛna a ma nɔgɔn e b'a dɔn ne ka bɔli ko ninnu a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn tiɲɛna i mara kɛra fo ma ye a kɛra yen a tulu ta a bɛ kɛ cogo di ala an ka ci sera a bɛ cogo di den ko ne wa a bɛ kɛ cogo di ne y'o da ala kan den ko ye fɛn dɔ de ala bolo kɔnɔ fɛn de don a ka d'a ye wagati min na de a b'a d'i ma n'i y'a forcer n'i ye min y'o la o y'i yɛrɛ ka laɲini ye ne kɔni y'a da ala kan n'ala y'a nɔgɔya tuma min na o tɛ sinon ne n'aw furula ɲɔgɔn fɛ jɔna an bɛɛ ka kɔɲɔ kɛra ɲɔgɔn an yɛrɛ kun an mɔgɔ joli kun don an génération caman ka kɔɲɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ dɛ mais ala ye den nɔgɔya caman ye fo n y'o de f'i ɲɛna toujours ne bolo ladilikan d'i ma ala y'a di an minnu ma an ma foyi d'a ma a y'a minɛ e min fɛnɛ na i ma foyi de kɛ ala la ala b'a di mɔgɔ ma wagati min na a ka d'a ye o wagati de donc i bɛ muso bɛ san 20 kɛ furu la ala bɛ den d'a ma tile kelen donc nin kana k'i ɲɛna foyi ye a di ala ma hali bi kana da e dusu kan dɛ a kɛ ba fɔ ko foyi tɛ yen nɔ a bɛ ɲɛ sɔrɔ kɔni baasi t'i la kɔni walayi baasi foyi tɛ ala kana baasi diyara n yɛrɛ ye kojugu ayiwa fiɲɛ ɲuman jumɛn ye sama ka s'a ma baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye mun bɛ s'i ma an ka kuma fɔlen kɔrɔ don n t'a dɔn ni hakili b'a la fo ni hakili jigin dɔɔni mais sinon n filila dɔɔni nɛnɛ ka ko kɛ n m'a fɔ mun bɛ nɛnɛ fɛn i dɔgɔnin Bɛngali ye i bolo bɔ n kɔnɔ kan n yɛrɛ kun wulitɔ ye ka taa i fɛ yen o ko kelen de la a y'o si bin n'a tɛgɛ mun kɔnɔ n y'a mɛn k'a fɔ k'a ni dɔ in fara la n'o ye Zara ye n t'a dɔn kun mun y'o fara yɛrɛ fɛn wɛrɛ ma ninnu lase ɲɔgɔn ma koyi Zara kɔrɔmuso ye ko dɔ de kɛ ne la a ma bɛn ne ma ne kan ka da Bɛngali ka kan ka da Zara ka kuma n'a kɔrɔmuso ye an bɛɛ kɛra kelen o kuma min fɔra Zara ɲɛna Zara de filɛ k'o k'a kɛlɛkɛ kun ye ka Bɛngali ye k'a to yen kɛlɛ kun ko bɛ lala kɔnɔ ne ko n ko o tɛ kojugu ye n'ale y'a kɛ kɛlɛ ye min ne kun kɛlen ka min ŋaniya n'a ye nɛnɛ kɛ nɛnɛ ko ne tun ma f'i ɲɛna ko n bɛ nɛnɛ ɲini n ka Bɛngali o tuma na i bolo bɔ n kɔnɔ kan ni Bɛngali ye ɲɔgɔn ye bi sisan ne donna ala ma mɛ e sera yan n k'a ma n n'a seri ma n y'a k'a fɔ ɲɛna
a ka fi ɲɛna k'i kana sɔrɔ n fɛ walima ni yɛrɛ bɛ se ka taa o ye si bi n'a tɛmɛ minɛn kɔnɔ ne yɛrɛ ni nɛnɛ ye ɲɔgɔn ye olu la n y'a ɲininka n ko a ka tila k'an sɔrɔ so n bɛ n fɛla fɔ a ɲɛna n ko ɲan'o cɛ n bɛ se e yɛrɛ ma yan ka e hakili jigin i ka kɔrɔlen na ayi e b'a dɔn mun tun ye ne da sumaya parce que Bengali ni dennin bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Zara ye denmisɛnnin bɛ bɔ mɔgɔ jigi kɔrɔ n ka ko man ɲi parce que n'i y'a mɛn ko Bengali ni a ka dennin n'o ye Zara ye k'olu fara la wallahi donc ne fana ko hakilina min bɛ ne la ni Zara ni Bengali fana fara la ne b'a fɔ ko alhamdulilayi wallahi o de kun ye o kuma min b'i fɛ i bɛ se k'o fɔ n ye an bɛ continuer n'o ye Zara ni Bengali ka ko kɔni kɛra ko dɔ de Bengali ye ne de ci fɔ Bengali ɲɛna k'a fɔ Zara ye Zara k'a fɔ a kɔrɔmuso ɲɛna bari sabu ko dɔ tɛmɛna ne ni kɔrɔmuso in cɛ a ma bɛn o kuma min fɔra Zara ɲɛna Zara de y'o ta k'o kɛ kɛlɛkɛkun ye ka Bengali ye k'a to yen ne kɔni t'a dɔn fɛn min b'a tulo la fiɲɛ min b'a nun na ne ko n k'o yɛrɛ bɛnna ne ka laɲini kɛlen o tɛna sabati o y'o sabatilen tiɲɛna an ye kuma in fɔ a mɛnna a ma mɛn a mɛnna dɔɔni komi o donna n yɛrɛ ni nɛnɛ ɲɔgɔn ye a bɛ ka bɔ baarayɔrɔ ko n'a tilala a k'an sɔrɔ n fɛ yen mais ɲan'o cɛ n ko n bɛ se e yɛrɛ ma yan e hakili la ne ni e bɛɛ ye kelen ye ayi alhamdulilayi ni ne nana n b'a fɔ n ka kasi fɛ ayi ne yɛrɛ hakili sigilen fɔ ye n'a yɛrɛ seginna ka na mun bɛ ne fana kun ni kan cɛ ne fana b'o fɔ ye a bɛ ɲa cogoya min na an b'a kɛ ten tɔ an y'o de fɔ ko bolodungɔni kelen o ti bɛlɛ ta kɔnɔbolo jɛlen o de bɛ bi fɔ dɛ n'an farala ɲɔgɔn kan nin bɛ ne yɛrɛ hakili la sigi nin kɔrɔ b'a jira k'a fɔ halisa jɛ a ka ɲi a b'a nɔ la nin bɛ ne hakili la sigi a kɛra balimaya i donna n jigi kɔrɔ n'Ala sɔnna a ma n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna a bɛ n sɔrɔ n fɛ yen n yɛrɛ bɛ n fɛla f'a ye n b'a fɔ a ye nana jigi kɔrɔ ayi i ma bɔ n jigi kɔrɔ o ye ne yɛrɛ hakilina de ye ne yɛrɛ kun bɛ Simɔn na i ye n jɛ ja donna yɛrɛ yɛrɛ nin bɛ ne tɔ hakili sigi halisa e mana fɛn fɛn fɔ ne se ka ba ye bolo terimuso i balimakɛ yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama ba ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka da ɲuman don a la amina yarabi Ala sɔnna a ma komi n sɛgɛnnen don n bɛ taa so ne cɛ nana i kan ka foli f'a ye ko ne ko k'a cɛ kolon ko n'a ma sɔrɔ n ka so n b'a fɔ a ye awɔ ne nana i kan ka foli f'a ye inchallah denmisɛnnin dun mabɔ ekɔli la fɔlɔ mabɔ ekɔli la k'u ba bɔra yan i bɛna taa kelen awɔ ayiwa problème t'a la awɔ na n k'i bilasira